les chants. Déjà la Ramon, c'est là, pour Brady faire par une. C'est là, maman hésité, car là, c'était sur le coup. Bon, Mani, fait un Brady faire que. Ouga togosugu bɛɛ la pour que kɛlɛ kana bɔ a la o de ka gɛlɛ an ma parce que an y'a dabɔ kulonkɛ de kama u y'a fɔ cogo min na Zena ta ye moto ye ni Zena ni bɔra la mun bɛ taa kɔfɛ mobili ni ɲɛna dɔwɛrɛ bɛ nin kɔfɛ donc barani fɛrɛkɛla bɛɛ an b'a ɲini aw fɛ yen bɛli yɛrɛ u kana kɛlɛkɛ an ye commerçant ye an tɛ fɛn dɔ kɛlɛ la. Voilà, à Tigre le Chaco, dans le communicateur le président, dans Amina Mugre de ma Mamba Kunakache, à communication là si présent. Parce qu'il Koulibaly. Ok, je vais appeler Jérémy là. La la shukari adama. Amina. Sanga do Korofola mais invité au Krengen Yala. Anga ministre de la jeunesse la président nous Kouyaté Mafo. Kouyaté. Ka Keita Kefo nous les chats. Les chants. Nous kene parrain. Parrain. Ka jeune fin c'est moi konokoro commune wérela. Ani communicatif kono ka bela jelen fo. Ka bela. Ika dito ta dama ne tuma dama. Je la suis président. Ika la jebi tika diko ika dito ta dama ra ko ha. Ha? Que vous savez, ayabolo dako. Ba ile shadeo. Musa ay dakle di kanganda tukule funa. Akle no do zene se preza amide ko musa zene da bolo dako. Ko bara contribute premier match. Ko bara contribute.
Bari. Mo frane bal ka charta da tason no goche baba ko juro kolo fama oni dulabe asliya ga baba ko juro kolo fama ate kadera ate ale bora ka bolo dogo kanta dama jeunesse président ibala te ki bolo dogo kanta dama oke okele plan mina ore nyala isa trawo pata atau pacha pata de kata kita suruh pata korean ala mena pata koni open sonu kontribu la prensa mujer se va
Amole 5 na gono
Dafara contre Sorcier. Kassim Dafara contre Sorcier. Esgoromani, champion d'Afrique. Esgoromani, champion d'Afrique. Dengan Dasa, Parobea. Oh. On a présenté maman jeune force présentée à lever Cameroun. Diblo contre Sorba Matinga Kale. Arasabe mi kuna ore Sorba. Diblo ale borote dawane. Lufla ugamachi apagacha. Lufla la donne ke. Diblo. Diblo tifala.
fanfɛla la bolo bɛ bila yɔrɔ min na côté gauche donc a yɔrɔ ka surun dɔɔnin donc ni bolo sera niveau dɔ ma arbitre bɛ bolo minɛ o y'a match o y'a kuma bannen a y'a faamu wa Kati match contre Kiri Kati match contre Kiri le 20 décembre Ajax Terena Chai Kalafora Kiri Alima Baobali Favela où est Johnny Tigo Favela où est Johnny Tigo Johnny Tigo Tijan Maïga où est Johnny Tigo voilà il y a un mot de famille de Baba Yini avec Sima avec chapeau de Bono avec Sima avec chapeau de Bono Johnny Tigo Favela avec champion Baloté depuis avec le corps de Nil machi bora sentiment machi jumabe. Pas goromani. Amini. Pas goromani kadru. Mafa kolo. Pas goromani kadru mafa kolo. Voilà. Allez, c'est pas ça. Chaque chose tombe le blé. Mafa kolo contre pes goromani. Pes goromani, c'est pas ça. Spécial force là. Atra trigi kata malé représenté Ghana. Kata Ghana. Kata na gauche droite. Borete il y a le famille ko ka mago bila. Gormani Zan contre Kauzi on gula betena ana Zan contre Kauzi ana kanana Zan contre Kauzi
avertissement clé ou tes mouvement boulot. Foti fla o bolé matila foti fla o fana bolé matila avertissement fla o foti kili reprise de griffe okoro e mako siteni ninga andi ba bla saboyala albitri ba do ni kada ba bla atu mako ninga champion Dia Kati ne bonane Chago Kaya Magan Salu Ella avec Bagari Ba depuis un Chivoroni. Bagari Ba, Mardassa, Ascarpion, ouais. Mardassa, Bagari Ba. Adri Mardassa. Kalfa, allez, Dubuté, Olvinogona. Sommet, Agutununa, Di Avinabo. Ya fotokomuna somari kumetaza umena kubo dafa pese ofana kanaka namori traure pese umako kafara drama keta fena na sisanu drama keta na sisa nakla idu bole digu drama namori traure pese kaga bolo baku dije bayri me fena de anga kufude jakarta otan tagala menian minda makanaka ama wasanuru sigatula drama keta John Olu kena ni orang seflake. Ayo.
là. Dianana. Comme je dis Matila. Donc voilà ça, le sommet est de retour. Sommet. Sommet est de retour. Jouaraba ni mati bona. Jouaraba fana ko tunu na kene kono jouaraba na kini shubara. Mo korofla only tunna wauna na. Pure force Favila Genga Karse Karwan Gasal VIP. Où a passé Chapou. Sommet ani Yuba Olumenyongana Yuba Belebele Sommet Belebele le match à quel côté Chansus Sommet allez Sommet c'est pas soro Sommet allez to de quoi ça joue mi fuma tame comment la dumna ka do kala Sommet jouer pas allez ni FK kana dona FK contre jouera pas voilà courant comme ça. Chigara au thermomètre bani. Voilà, FBA, allez FBA faire. Voilà ton contre prix au Canada au le premier à Bagari Bougou. Voilà. Allez, c'est mon ami, ça va faire un peu Dala.
Suburmani Bolo. Avertissement Keleme P Suburmani Bolo. Kalau kumama orang menadi. Cek siapa kumamwe. Kalau telepon ngomere terus mabasa. Ini nak kalau sudah sabun ngomere. Macam mana? Nak kagan no. Azar nafla foto kilo. Ada test teman ini. Roma Keita.
ano makasma bilbile Burama Keita ane Kobara Burama Keita ifune bilbile ni maji ni kuma beke ni maji kuma beke sene dalamado kunjaga dalamado state kelea Adersina tele meshbara bana Adersina tele meshbara bana Juma apna ga fele dia Serir machi bana kalaba baba ko duri shagal zulutu Fatima son shana avance zamse dum finalement
ma dédita. Solidarité là parce que fédération et compétition organisée n'a affiché pour communicatif là communicatif pour massivement ama communicatif vraiment avant bien à la rencontre depuis Sibriga Wagati on fait quand on s'est fait un matou fait un chéra au don Sali Kono bien vrai que Sali même n'a pas mais communicatif pour Sali même n'a pas communicatif Abala est le centre quand nous avons dans ma agenda brûlante la fois il y en a un tirage organiser nga folie belebele baye kadaga bi bete se kan ke kwa bete se kan ke andem sonu yebi mo me wuliga akuna war bo go do andem sonu na pour ga nga tanye kama nga folie belebele ba oye ni mbore ola nga folie be salo ere parce que ne moya kanunu na papo itala wa nga chefo no ndoro de gausa ne ere bina ma ne fle ne orom na sa ne ere molale mbaro parce que salo ere ne wole chance ko champion d'Afrique fle ne kuma ne bolo tunu na fa salo no wakati na oh kuma ga gele ne ma ni aga to mala mais ni me sera kuma de seulement observer dans une fois sinon kuma ga gele ne ma de kuma de le parrain le chat ama champion du Mali filani dans le kunjara bekana kumengami
Amina la je no asratu am sekula wal man ko ko am sekula bele watina mo ba fle fe ale to salo ka ma ko
famille. On va parler de les poches. 100 millionnaires. Demzenou Baba. Demzenou Ningama. On va changer la meilleure bouteille d'amis. Ah, Flavier. Champion du bon fait amena kuma du tuma ale ga bliye ya fa ma i ba so nya fe akeleno to belebele absu baba baba alsano medela jelen fu dire to ibrema aluwata kita le bo ko bitwala ya igu beneno as negema awɔ ale jɔlen tɛ mɔgɔ fa sa e ne jɔlen bɛɛ la ne tɛ mɔgɔ ɲɛfɔ o mɛ n'i y'i sɔrɔ tabali la i b'a la i bɛ fɛn caman fɔ yen dɛ i bɛ fɛn caman fɔ yen i b'a dɔn Lesa an ka foli belebele bi dan tɛ foli mun na ne ka supporters bɛ yen n ka foli belebele b'u ye ni kuma man ca. Ne na ko ye kubu dɔrɔn de ye ne bɛ taa n'a ye ni Ala ni kira sɔnn'a ma awɔ a banna a tigɛrɛ fɔ fɛn ta ko ye na tigɛrɛ Musa jama n ka foli bɛ n ka fanu bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ Janine Kamara o ne wele ko Fɛtɛ cɛya kuma man ca kobara bɛ mɔgɔw bɛ kobara kɔrɔba la kobara kɔrɔba bi kana to ban
Jagger,